Senegali jamana kuntigi Macky Sall ka kumaw kono a y'a dusuma kasi jira fɔlɔ tiɲɛni ni fagali minnu kɛra wulikajɔw senfɛ politiki mankanw kosɔn jamana kɔnɔ. Mes chers compatriotes, ma décision, longuement et mûrement réfléchie, a y'a ka politikitɔn mɔgɔw fana fo ani k'u waleɲuman dɔn u ka cɛsiri la walasa a ka kɛ cɛbɔ ye. O kɔfɛ a y'a jira k'a tɛna kanbɔ san 2024 jamana kuntigi kalata la. Mes chers compatriotes, s'agissant de l'élection présidentielle du 20... Ne baden jamanadenw mun ye jamana ɲɛma kalata nata ye n ye miiri wa n b'a fɔ ye ko ne tɛna kɛ cɛbɔ ye jamana ɲɛma kalata nata la o mun bolodalen don ka bɛn février kalo tile 25 ma san 2024 n y'o latigɛ ta hali ni sariyasuma tɛ n bali n ka kɛ cɛbɔ ye sabula a b'a dɔn cogo min sariyasuma dɔnbaw olu ye o latigɛw ta. Décision du Conseil constitutionnel. A ko dan sigira ŋunuŋunu kumaw la sisan k'a bɛ taa ni baaraw ye walasa jamana jɔnsenw ka labato ani ka lakana sabati. Contrairement donc wa ŋunuŋunuŋa minnu tun b'a fɔ ko ne bɛ fɛ ka n kanbɔ ka kɛ jamana ɲɛma ye tuguni n b'a fɛ k'a fɔ ye bibi na ko ne hakili bɛ n ka kuma fɔlenw na hakili bɛ n ka ko kɔrɔlenw na o de la n y'a fɔ ka jɛya ka pereperelatigɛ ko san 2019 ni sarati ko ye n ka sarati filanan ani manda laban ye wa n bɛ taa ɲɛ ka jamana jɔsenw k'olu bato n bɛ taa ɲɛ fana ka jamana sariyaw olu bato jamana lakanako ani jamanadenw ka sɔrɔ ko n bɛ taa ɲɛ k'o lakana sabati. A dɔnna ko jamana kuntigi Macky Sall tɛna kɛ cɛbɔ ye san 2024 jamana kuntigi kalata la. Sisan ɲininkali bɛ yɔrɔ min o de ye a bɛna jɔn de sugandi a ka faranka politikitɔn ɲɛmaya la n'o ye Benno Bokk Yakaari ye walasa a ka kɛ cɛbɔ ye. O jaabi bɛna dɔn don nataw la ka da kan kalo 7 de tora o ni jamana kuntigi kalata cɛ. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara. Porté surtout sur la gestion d'un pays.